Awele kunte bashi bara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci gwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ fila fila ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basunkalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ min hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛna nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ
min ye cɔrɔnɔ amadu aditali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye ɛri burukina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye ɛri burukina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ bobo julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ ɛri burukina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bobo n'u b'a fɛ ka taa abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min ɛri burukina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye ɛri burukina ye doni tali hukumu fana kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa ɛri burukina bɛ se yɔrɔ min wagadugukaw fɛ yen don wa bobo julaso don wa bamakɔ wa ɲaame abijan lome kotonu akara ani dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 49 fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa wagadugu ka taa bobo julaso bamako ɲaame abijan lome kotonu akara ni dakar ɛri burukina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye ɛri burukina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ni
an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu bɛ fan o fan bi sɔgɔmada in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo Keba an bɛ Geyi fo ale bɛ Abijan a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ an terikɛ kɔ n'o o ye a tɔgɔ ye di Lasana ye ale ni Jara Sport an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na an tɛ ɲinɛ Tanti Jaba kɔ k'a Sidibe Monsieur le maire Siriman k'a fana fo ka Bayiba fo mairie de district kɔnɔna na min ye Sori Kɛmɛso ye ko a ka foli bɛ a sɔgɔmada in na Keba an bɛ Kiledu baarakɛlaw fo Bakari Sise Baxi chef an ka foli bɛ s'a ma directeur Ablaye Andan k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ani Kiledu matinal baarakɛla bɛɛ lajɛlen u ni cɛsiri u ni timinanja u ni faso baara Mahamadu Kan le jeune Kan k'an ka foli bɛ se a fana ma ani Sule ka taa se a tɔ bɛɛ lajɛlen ma ni technicien Kiledu kɔnɔna na k'an b'u fo Keba sɔgɔma in na an bɛ taa Sikaso pomme de terre tiɲɛniba donna pomme de terre baara la u kun Sikasokaw fɛ yen tasuma fana ye tiɲɛni kɛ ba fila bɛ Keba bi ye donba ye bi ye don belebeleba ye marisi kalo a tile 17 Cabral ka soma yɛlɛmali don no e bɛ Cabral dɔn i y'a tɔgɔ mɛn a tɔgɔ yɛrɛ Abdul Karim Kamara Cabral Trump k'ale ye Américains ka kunnafoni di gafeso min bɛ i n'a fɔ VOA Free Europe ani Free Asia ani tɔ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ kunnafoni di ko u y'olu bɛɛ lajɛlen datugu ko sabula ninnu bɛ kunnafoni minnu di a tɔnɔ n'a nafa tɛ se Américains ma o de la ko u y'u datugu Keba Coupe du Monde ale ta ko 5nan ni 6nan tɛ yan an bɛ t'o bɛɛ kɛ Marokokaw fɛ sabula anw ni minnu bɛ jouer dola ti terrain to olu bolo Comore ale ni Centrafrique tɛ yan an n'olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ni an ka kuma la kumabaw ye sɔgɔma in na sɔɔni sisan an bɛna na don kow la k'o ɲɛfɔ maaw bɛ se k'u bɛɛ lajɛlen faamuya cogo min na seko ni dɔnko o bɛ an bolo an ka togodaw la dɛ u taara aw ka dugu la ko ngara ka dɔgɔ maa min tɛ t'i min kita yanni k'i ka jeliya i ka sanga sɔrɔ i ka dawula sɔrɔ u taara kita kuru ni budo fo lajɛ aw ka tiga ko in ja tiga in tɛ tiga ɲiminta dɔrɔn ye koyi u taara o fana ɲɛɲini ka taa Sikasokaw fɛ Nebadugukaw ka solow n'o fana ye ɲɔgɔn ye ka taa se Sikaso yɔrɔ belebelebaw fana ma Kulukoro fana u taara o baara ɲɔgɔnna kɛ a kan ka kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka yɔrɔ dɔ yɔrɔ min na se ka nafa ladon maaw kunna Neba Solo ale n'a ka denmisɛnninw an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Rokia Konete a n'a ka fɔlikɛlaw an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn sabula olu fana sɔgɔlen don an na sɔgɔma o sɔgɔma nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na Keba Keba ko n'i y'i jugu ka dileki terikɛ kan na aw fara waati de sera kɛlɛ ale cɛfarin o b'i mada tɔgɔtigi ye Keba ngalon fa n'a ba tɔgɔ de jitɔya ni nata sinon hɔrɔn sɔntan ja ka farin dɛ Keba bi an jigi tigɛra dɛ Keba bi an miiri janyana dɛ Keba bi an bɛ ka taasi dɛ Keba bi an ye fɛnw caman kɛ waati dɔw la ani hakili ma baara kɛ Keba bi kun kan ka kɛ sewa ko de ye an bolo bi kun kan ka kɛ nisɔndiya don de ye an bolo bi kun kan ka kɛ taasibilaba de ye an bolo bi kun kan ka kɛ waleya don ye waleya min ni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ minnu kɛra ka kɔn bi ɲɛ olu ye min ɲɛ an ye Keba Musa bin tariku de b'an bolo sɔgɔmada in na k'an bolo fila da an kɔ an fa n'an baw ye k'an bolo fila da an kɔ an kɔrɔw ye
keba k'an bolo fila da an k'an karamɔgɔw ye sabula karamɔgɔ tɛ maa min na waati y'o tigi karamɔgɔ ye keba yani maa min ka kuma baw fɔ i jija i ka waleya baw sigi sen kan keba yani maa min ka kɛ tiɲɛfɔlaba ye i jija i ka tiɲɛ baara n'i bi don fɛn o fɛn na keba a ɲini i k'a ɲɛdɔn yani i ka don a la anw ka démocratie kɛlɛ a nun don don dɔ ye bi ye ka kɛ ni n fa n'aw b'a wele ko Cabral ni bɛɛ lajɛlen b'a dugulen tɔgɔ min dɔn n'o ye Cabral ye sɛbɛn min n'o b'a ka bugunatigɛ ka keba o ye Abdul Karim Kamara ye tiɲɛ don siɲɛ fɛ an na tila k'an da don a ka tariku la nka keba dɔgɔkun kelen sukasi dɔgɔkun kelen tasibila dɔgɔkun kelen kɛlɛ min kɛra ka Musa bin a ka se ka janfa namara jɔyɔrɔ ɲini girin ani k'an teliya ka kow kɛ o y'an bila kɛnɛ min kan o de filɛ nin ye keba Zumana Sako bɛ balo la tɔn min y'a sɛgɛn fo ka taa sɛgɛn fo ka taa siga don Zumana Sako la o kɛra Adama ye mun nɔfɛ fanga a y'a teliya k'a d'an ma aw ni a tɛ aw ka bɔ yen anw minnu y'an ka kɛlɛ kɛ an ka n'an ka fanga ta kɔrɔtɔ nana ni mun ye Mali transition kɛra kalo 14 a ye fɛn minnu sigi sen ka keba a bɛɛ lajɛlen san 30 kɔnɔ maa minnu yɛrɛ taara ka bila k'olu yɛrɛ k'a lawaleya olu yɛrɛ bɛɛ farala Adama ye ciko hakɛ min kɛ maa si t'a da dɔn sinidi min kun y'ala belebeleba o yɛrɛ bɔrɔtɔla ka hakɛ min na maa si t'a da dɔn tɔnmisɛn minnu tun bɛ yen maaba minnu tun bɛ yen keba jɔyɔrɔ ko nata ko ani yɛrɛ ko o ye anw faso kɛ fɛn ye fɛn min na an sigilen tɛ a ye waati ni waati diɲɛ seleke 4 maaw bɛ na Mali bon élève démocratie la mara taabolo la nka an kɔngɔtɔ an galantɔ kalan t'an bolo so t'an bolo siniɲɛsigi t'an bolo nin bɛɛ lajɛlen na min juguyara keba i b'o dɔn u y'an ka école de ci po Alpha Omar Konare bɛ fanga bila don min a ko fɛn min ma ɲɛ a bolo k'o ye école ye keba anw ka démocratie a ta waati an ma ko caman jateminɛ an ma fɛɛrɛ sigi sen kan wa min y'a la juguma yɔrɔba i b'o dɔn an banna an yɛrɛ la de anw yɛrɛ ka taabolo an ka sigicogo an ka kabilaw kɛcogo an ka maraw kɛcogo an ka adamadenya kɛcogo an y'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka jamana ta k'a di maaw ma don o don si oui nin de ka ɲi selon nin selon tan an ye o de girin k'o mamu k'o ɲɛ ka taa an sigi o kunna boli b'an bolo an t'a sɔn k'an dɔn kunu na sini ko n tulo bɛ Laginɛkaw ka ministre dɔ la ko n'i bɛ fanga la keba ko ministre damadɔ dɔrɔn de bɛ yen ko se bɛ olu ye ko sinon ko ministre tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye namugulasogow de ye sabula musaka min bɛ di olu ma k'u ka baara kɛ n'a ye ministre wɛrɛ de b'o ko bɛɛ ɲɛnabɔ e kɔni ta ye dɔrɔn ka sɛbɛnw k'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnw na dɔrɔn a banna baarakɛlaw sara maa minnu b'i bolo i t'u ka sara dɔn i t'u hakɛ dɔn i tɛ foyi dɔn maa wɛrɛ de b'o ɲɛnabɔ k'o démocratie la an ye milliardaires y'an ka jamana kɔnɔ yan k'a kuma kana fɔ démocratie la école cira anw yɛrɛ y'an mamusow n'an mɔkɛw n'an somɔgɔw ka sow ci k'an ka jidagaw ci k'an ka bɔlɔnw kari ko démocratie tiɲɛ don waati kun ka gɛlɛn dusukun kun tɛ se ka kuru a wagati waleya minnu sigira sen kan bi ni fɛn wɛrɛ foyi tun ma sɔrɔ ka yira maliyɛnw na tasibila tiɲɛ dɔw tun ka fɔ waleya dɔw tun ka timɛ keba i b'a kalama ko fɔ bi ko dibidibilen caman de bɛ démocratie fanga tali kɔnɔ maliyɛnw tɛ mun kalama i b'a kalama ko fɔ bi Musa min minɛna o maa minnu nana a nɔ na o wari minnu donna o baara minnu kɛra o a si ɲɛ dɔnnen tɛ wa an y'an kuru k'an to nin de kan karisa bɛ na karisa bɛ na an ye nin kɛ bi an sigilen don mun gɛlɛya kɔnɔ o ye ale de ye ale mara degun de y'an se nin kɛnɛ kan n'i b'a fɛ ka jamana o jamana ci keba a kalan kari a kalan lafuruja i k'a kalan lafu i kana to a dugudenw ka sɔn kalan ma
iku nyasi doni tegere dongo do usambai ka ke ko jien kadi mawbulu mamunu sigilo no Bamako ya demusonu nga siniya sigi donangala mala bi ni tara Mali barakaro la ke ba be mumu de badwa ko mate mi mesaka karsa jorota ni tara barakaro la ko ma ko deseba auna mami me bara nyero togorwo tara retraite la ulu noro blaba uma soro sabula kalamake jamana siniye sigi kalandi kalan sugu ni yake ika bara nyedo ika sega ifaso bonogola ali dina yere kalan nyini mogofe kalan nyuma o masega ke anfe ya o shiga na ke problem ye keba wale amunu yere atoni fanga inana no ye demokrasi bindo yi demokrasi suwe demokrasi mamunu turalai mamunu teguna mamunu yere di mamunu nga sochira ekol karamo munu gosira munu sara munu ngurna mune kera uye carré de martyr bi dem sonta do kon mala pyramide de souvenir mogota do korom mala demokrasi yere la sangali ka la waso ka la nyefo ka la nyaga mawka do ngafo kele munu kera mamunu yu studi unidi dombe munu nga sigulu tokola nga bina don sera ke ba beteme ko fu Cabral tateni ebi premier ministre bina na ta fleur da Cabral yere teriu ani munu ye kelege urubina na fenu ndama do nuke ko lu sigi senga ka do la nyema nga jamana do me bo mun kalama ni na keba atono kera munye ay munye jamana yi jamana ga nafa jume bala anga nga kele na tawlabe keba munu ye Musa bi ule na Ibeka bi sambi saba ulugo kulu ta blatu ko fuga asimi fana bi ntuguni o uliga jode tese na sisa a chauffeur ni ombaw a nyogo nyena dibi demsonu blale ka dokola uere ma korobe uliga jode fona bi ya saka sega nyensoro keba na yanga fanga jamana tu ko fanga nyini yere nyini togo nyini foete sigi senga ka dlanga nye ante ben ante nyogo famu ante songa nyogo lame abe gelaya de demokrasi fanga nana cogo mi akunganga ke sababu ye bi mauka wasona akele akunganga ke sababu ye bi mauka do mamunu ye unidi kulu walo nyumando akunganga ke sababu ye bi filimu nkera uluka tle akunganga ke sababu ye bi kimeli nyumanga kera sigisenga nga kera munye ay munye fenfe ya tomba sigi atombe chira chien kemeni mugani tan bolo fora u bora la modoni tlumaso nu fufa fu ulu de bora atona bi ko sayna anga makoro do mafo ulu nchini ne keleke dem sanu munu mebe ku wulu ku jo funa ga keleke anta laje ngami do korela nga jatemine keba M5 fana ma wolo nyogona de la ale bolo fora yere abe jolabi ma bada do kele tekew kele kune be nyini na be je koro de kan abe benfe no de kan jamana jo abo ore nyini ngani yere ko ni mogo ko ni joro ko donala akagele alibi inyebe manga na kiba afokone de afinyana be joro nyini mangai antala manga ateka kan sago manga angume min soro tigara na manga jamana be jola chogodi munu fana bala ufana ku tle uka jamana do nguna ngana me uka faso do nga deguna je uka fura soro feno la fe munu be nulu chena uka puma mo fe uka nyefu nyena ni ne kunte ni nguntega soro ni ngele yera onra ni dinga soro ameka ni ne ke ya sa ga sega tle odi langima yani ka chien fo chien ke ga barake sabula bamana ngo mami wolo la chien fo ka motisa bulu la ngulo yala nga chien ala wale ali amogobo odila nami do kokola anga nyenyini nama ko nyenyini na yan karika do ala amta bo mun kana ga o M5 nyogonai o mouvement démocratique nyogonai o yo komunu be sena komunu bolo dalenu uliga jobu be sena manga mun be sena o yo nyogona wero laben to tukuni ngata na yan giringiri amta choro dige kono alaka na cheja bitai ko eni kabi kele mafo ngo démocratie man nafanya Mali mafo ngo mun démocratie keleke umu seke ngangu ka fliu uka majeu uka yongon kelew
keba e ga lajɛ kɛ démocratie tile la mɔgɔ min y'anw ka hymne national da minɛ ka bila kaso la démocratie tile la minnu yɛrɛ nana ka na kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko Musa ka taa ka bɔ olu ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn don kaso la démocratie tile de la maaw lajabara ka mɔgɔw sɛgɛn ka école ci ka écoledenw bolofara caya ka syndicat ci ka syndicat caya ka partiw ci ka diinɛmɔgɔw ci ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na aw nana sɔrɔ fɛn min ye kelen ye bɛɛ ni kelenya ni bolo ni ɲɔgɔnma b'a kɔnɔna na o ma sinsin o warala ko démocratie bɛɛ k'i ta sigi sen kan a kɔlɔlɔ tɛ nin an bolo sugu kɔnɔ bi libéralisme des prix n bɛ taa n ka feerefɛn ta ka na n b'a feere ni mɔgɔ min bɛ dɔwɛrɛ feere o ka taa dɔwɛrɛ san nka faso yɛrɛ ye mun sigi sen kan yaasa ka fasodenw lahinɛ 17 mars ye bi ye keba sɔgɔmada in na n wulila n ye arajo caman lamɛn ma Kabarali tɔgɔ maa si la n ye kunnafoni gafew ta 26 mars journal dɔ tɔgɔ ye ko 26 mars keba o de y'a kuma fɔ bɔlɔlɔ sira kan bamanɛti maaw olu fana y'a kuma fɔ nka a tɔ bɛɛ lajɛlen dɔw t'a dɔ yɛrɛ ko bi ye don min ye donc anw b'a fɛ ka nin de fɔ sɔgɔmada in na n'an ma ɲɛ k'an bɛ wulikajɔw kɛ n'an ma ɲɛ k'an b'an cɛsiri n'an ma ɲɛ k'an b'an ka jamana jɔ fɛn damadɔw bɛ yen keba an k'olu kɛ ne kɔni ye min fɔ ne ye min faamu keba démocratie ani an ka fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka taa dɛ e ma hali kɔsa in na parti politique fara ɲɔgɔn kan ko ka u ka musaka wari ko k'o to sariya la wari min bɛ sara u ye ko k'a to sariya la u ko fana ko chef de file de l'opposition ko k'a jɔyɔrɔ fa k'a ka kɛ jɔyɔrɔba ka d'a ma ani jɔyɔrɔ min ka kan passeport diplomatique ka d'a ma keba u y'o bɛɛ lajɛlen laɲini ko min bɛ ten o bɛ taa wolo mun na tuguni an k'an girin-girin ka ɲɔgɔn nɛgɛ ka ɲɔgɔn munugumalaga ka taa don ko wɛrɛ da fɛ jamana ɲɛmaaw mun jamana kalifa bɛ maa minnu na bi a ye jamanadenw lamɛn aw ni jamanadenw ka bɔ ɲɔgɔn kalama aw ka faso jateminɛ aw ka jamana jateminɛ fɛn minnu bɛ sen na aw k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye aw n'u ka ɲɔgɔn faamu aw ka kow kɛ kow minnu bɛ jamanadenw hakili sigi mun bɛ mɔgɔw da jamana na m'a fɔ ka da fanga la dɛ parce que n'i dara fanga la n'i ma da jamana na n'i ma da i yɛrɛ la n'i ma jɔ i yɛrɛ ye i tɛ se ka fosi kɛ an mɛnna mɔgɔw nɔfɛ ko la ten an ka don jamana ko la sisan yan'an ka tiɲɛ fɔ an da la an k'a lawaleya bɛɛ k'a lawaleya i jɔyɔrɔ la o la jamana bɛ taa ɲɛ fɛn minnu tɛ bɛn olu dɔnnen don minnu bɛ bɛn olu dɔnnen don minnu tɛ se ka kɛ olu dɔnnen don donc jamana in bilama bɛɛ b'a dɔn an bɛ dabolo min na degun bɛ yen hali minnu bɛ k'a mara u b'a dɔn ko degun bɛ yen nka u bɛ fɛɛrɛ ɲini la an ka bɔ degun kɔnɔ an ka ɲɔgɔn faamu o la u bɛ se ka ɲɛ cogo min ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn laburuja ɲɔgɔn lagosi dɔ kɛra ten mankanba in hohaho in giringajɔ in dɔ kɛra ten sisan jamana jɔli waleya de bɛ sen na maaw ka sɔn an ka taa o sira fɛ. Yaya Kulubali an b'a fo ka Yaya Fofana fana fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Jaba Sidibe an tɛ ɲinɛ ale kɔ a n'a ka denbaya Salakaw ka sigi la an b'a fana fo Bole Madu Nama Keyita ka foli ta ka ɲɛsin a ma maa maa sɔgɔlen don an na nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Musa Togola États-Unis an tɛ ɲinɛ a kɔ an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn Keba bi y'a san 45 ye Abdul Karim Kamara n'u b'a wele ko Cabral ale fatura Kabarali a nikɛnɛ karabara ka bɛn mars kalo tile 17 ma Musa tile waati kun don min ye jo sariyaw ɲinini kalandenw bɛ se cogo min na ka diɲɛnatigɛ faamuya ka se ka baara ɲuman kɛ faso ye a ka waleya n'a ka cɛsiri bɛɛ kun bɛnnen don o ma yaasa don nataw la maa minnu bɛ fɔ olu kɔ olu ka se ka nafa sɔrɔ Cabral a bangera juillet kalo tile 2 san 1955 san min ye Cabral ye a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Mali écoledenw ka tɔn na tɔn min n'a yɛrɛ kun y'o secrétaire général ye n'a bɛ fɔ o ma ko Union des élèves étudiants du Mali INEM
ale tun ye maa ye cɛsiri ni timinanja wa min ye fanga ye n'o ye musa fanga ye a y'a kɛlɛ a tɔɔrɔ de senfɛ sa keba u y'a minɛ waliya la sa waliya minnu bɛ yen n'o tun bɛ tali kɛ ekɔlidenw ka hakɛ ɲinini kan Cabral a n'a nɔfɛmaw san 1970 san u ni musa kɛrila ɲɔgɔn na a ko ma nɔgɔya kalansow kalandenw kalanden ɲɛmaw cɛba a caman ye duuru don fiɲɛ na k'a daminɛ san 1970 la ka na se san 1980 ma min ye nin ko in ye a gwana kosɛbɛ musa ni ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ Cabral yɛrɛ keba a minɛna marisi kalo tile 16 san 1980 san masalakaw fɛ yen u segira ka na n'a ye 2e arrondissement na kibaruyaw b'a fɔ cogo min u ye ɲininkali busamisɛn gwala ye u kɔni ye a lajaba ye kosɛbɛ yanni ka sɔrɔ ka taa n'a ye Kampala la o de la sa marisi kalo tile 17 kibaruya dira a somɔgɔw ma ko a fatura kebaw kɛlen maa caman de wulila a n'a ka dukɔnɔmaw k'a ɲini sa u bɛ se ka Cabral u bolo bɛ da su ka cogo min u y'a daturu la k'a da jaba la ɲɛma sɔrɔ a waati y'a sɔrɔ Ala ma hinɛ Amadu Tumani Ture la ale tun ye Bererouge ka kan ale tun bɛ baara kɛ yen ale yɛrɛ tun y'a fɔ waati dɔ la ko Cabral su donnen don Lafiyabugu kaburudon na nka kɔfɛ maa dɔw y'a yira keba k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye k'a su talen don min ye Gawo o pankurutigi kɛrɛfɛla la kibaruya jɔnjɔn foyi ma sɔrɔ Cabral su donni na min ye ATT fanga waati la ye maa caman tun bolo ko kan ka sigi sen kan ka tiɲɛ ɲini ko caman na ko dibidibilen caman na yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ban cogo min sariya k'a ka baara kɛ keba fanga mana Mali kɔnɔ min y'i ɲɛsin Cabral ko ma k'a ɲini k'a ɲɛdɔn k'a fɔ ko k'a ko bɔ dibi la ka sɛgɛsɛgɛli sigi a kan bɛɛ lajɛlen nana k'a maamu k'a bila kɛrɛfɛ ka baaraw kɛ hakilila jigila sa o san kɔni min ye Cabral n'a nɔfɛmaw ye a maa minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ n'o ye ekɔlidenw ka tɔnkɔrɔ INM maakɔrɔw ye olu yɛrɛ amical sigi sa o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Cabral k'ale jansa min ye monument min filɛ nin ye Lafiyabugu u bɛ taa ye ka taa yiriferen da a ka monument kan ye premier ministre minnu bɛ tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ olu caman taara o kɛnɛ kan ka taa o da Cabral bi welewele de bɛ ka kɛ sa kiri la sa yaasa k'a lajɛ san 45 tɛmɛnen kɔfɛ sa o mun de bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna Cabral su donna min CCC bɛ se ka mun de fɔ an ye a fara cogo di yalama a bɛna to tancogo la k'a sɔrɔ ɲɛma ɲini a ko la wa ni ɲininkali ale ni fasirili ni ne bɛ bi Bamanɛti kɔnɔna keba sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Laji Jiga Sidibe ye ka bɔ Bamanɛti ale kɔnɔ an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen Sikaso pomme de terre kɔni tiɲɛni donn'u kun dɛ min ye Sikaso mara ye keba pomme de terre 150 tonne 150 Sikaso kelen bɛ o de sɛnɛ san o san o bɛ komi san yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na pomme de terre min bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ a tilancɛ bɛ bɔ Sikasokaw fɛ yen o b'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna degun min na ye baara la sabula min ye Sikasokaw ye sanji ale ye tiɲɛni kɛ yen marisi kalo tile 10 tɛmɛnen kɔfɛ milimɛtiri 40 ji o de sigira yen Zangaradugukaw olu fɛ yen filanan fana tilala ka jigin kunu na sininko fana o fana nana ka na dɔ fara a tɔ bɛɛ lajɛlen kan bi Sikasokaw kɔni ye karɔti su ni lɛti ni betarafu minnu kɛ sa u bɛ k'a lajɛ k'olu de bɔ min ye dugudenw ye u y'a yira kɔni k'a fɔ ko nin kɔni nin ye tiɲɛniba de donnen u kun sabula suma n'u ye pomme de terre ninnu u si tun ma se a tiɲɛni barika bonyana minisiriso min bɛ sɛnɛko kunna olu ye maa bila ka taa nin kalo in tile 13 ka taa min ye Ngorodugukaw fɛ yen Ziyaso ka taa olu fana fɛ yen u n'a manabolow bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ minnu na ji ye tiɲɛni kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni ye kimɛli kɛ kimɛli min sen fɛ sa pomme de terre sɛnɛnaw u y'olu ka kasikaw o n'u ka laɲiniw k'olu ta directeur régional de l'agriculture a y'a yira sa k'a fɔ ale ye kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ a n'a o latɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan u k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan sanji kɔni kɛlen don ka pomme de terre ni kuw ni a fɛnw bɛɛ lajɛlen latunu pewu sɛnɛ minnu tun kan ka kɛ nin kɔfɛ a bɛna kɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ wa pomme de terre ko gɛlɛya kɛba nin y'o dayɛlɛlen ye yanni gouvernement ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin sɛnɛkɛla ninnu u bɛ se cogo min na ka bolomaminɛ kɛ nka Sikaso yɛrɛ kɔnɔna na bi kelen-kelennin minnu bɔra k'olu fana tɛ se ka feere dɛ a ma kɔgɔw k'an ka waati min kɛ dugu la a m'o sɔrɔ donc dugudenw ale ni sɛnɛkɛlaw u caman kɔni jɔrɔlen don bi ji ale ka tiɲɛni o sababu ye Bafulabekaw fɛ yen sanji ye tasuma ale ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ min ye minɛn caman o tiɲɛna
bagan dɔw olu sara la i n'a fɔ dugudenw y'a fɔ cogo min tasuma in kɔni fiɲɛ de y'a ta ka taa se gwa dɔ kɔrɔla ma sa min ye gwa kɔrɔla in na fali fila kɔni sara la fali kelen o fan jenina kosɛbɛ sarɛtu n'o ye wotoro ye o fana bɛɛ lajɛlen jenina a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye tasuma in kɔni ye a ye tiɲɛniba de don dugu in kɔnɔna na u tun bɛ ka terrain dɔ de labɛn i b'a dɔn k'a fɔ ni samiya banna ta kɛba terrain labɛn de bɛ yen o labɛn de hukumu na sa fiɲɛ kɔni de filɛ nin sa ka tasuma ta dugu ɲɛmaaw olu wulila ka taa kɛnɛ kan ka taa lajɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale tun bɛ kulukorokaw fɛ yen nin kalo in tile 13 a taara yen ka t'i ɲɛ da ɲamanbɔyɔrɔ min bɛ kulukorokaw fɛ yen kan a bɛ fɔ min ma sa ko numubugukaw ka ɲamanbɔyɔrɔ ka taa lajɛ baara minnu bɛ sen na min ye cɛnfalakaw fana fɛ yen sa numubugu yɛrɛ bɛ cɛnfala de fɛ o pariki min fana bɛ cɛnfala kɛba n'o ye bagan marayɔrɔ ye sogo marayɔrɔ ye a taara ɲɛ da o fana kan nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ani marabolo ɲɛbaaw kumana fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ sa nin waleya ninnu na ani nin baarakɛyɔrɔ ninnu na kucalakaw fɛ yen ka musow ka degun ka dɔ b'o la olu fana y'o baara sigi sen kan maa 30 ɲɔgɔnko nana ka na o kɛnɛ kan musolakaw degun minnu b'u ka furu kɔnɔna na o bɛ se ka ban cogo min fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan o ko la min ye guwa kɔnɔnaw la ye musow kan k'o kɛ cogo min yaasa baara bɛ nɔgɔya u bolo npogotigiw ni musow sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra sa k'a yira sa k'a fɔ ko musow kɔni b'a dɛmɛ dasiri min anw fana b'a la dɛ a ka da ɲinɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn dasi kuma dɔw la dɛ balimakɛ kɛba ne wa ja i ti bɔ da in fɛ bi o balimakɛtɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko MZC ale de kɔni muso ninnu fara ɲɔgɔn kan sa yaasa ka se ka nin kalansen kɛ musaka o bɔra min ye AACD ale yɔrɔ yaasa ka se ka nin kalan in sigi sen kan kɛba lamɛrikaw ka kunnafonidiso min bɛ yen n'o ye VOA ye radio free n'o bɛ Asie radio free min bɛ Europe u ka bɔlɔlɔ ka sira kibaruya dila minnu n'olu ka musaka bɛ bɔ États-Unis jamana yɛrɛ fɛ k'a ɲini n'olu fɛ kabini juma tɛmɛnen k'u kana se u ka baarakɛyɔrɔ la a yɔrɔ la sa k'a fɔ ko maa bɛ yen sa k'u ka t'u ka carte de presse di u tɔgɔla sɛbɛnw minɛn minnu b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'u ye u ka t'olu bɛɛ lajɛlen bila min kɔni y'a la belebeleba ye nin ko in na sa o ye VOA ye VOA yɛrɛ an yɛrɛ ye san 15 kɛ baara la VOA mɔgɔw fɛ kɛba an n'u ye ɲɔgɔn bila san 2021 min ye Donald Trump ale nana nin waati in na ale ko sa ko ka nin baarakɛyɔrɔ ninnu n'u ni kunnafonidi gafe ninnu bɛɛ lajɛlen datugu ko sabula musaka min bɛ don o la a dara wuli ka bon a kibaruya o tɛ se VOA yɛrɛ kelen pe ta ye $880 ye dolari wari la san o san o de bɛ don VOA la VOA yɛrɛ kun kɔnna k'a ka maaw wele maa minnu bɛ farafinna ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a f'u ye k'u ka baara jɔ u y'o min kɛ k'a da Free Europe ye Free Asie an'u ka gafe tɔ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ baara kɛ u ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bal'u la kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ bolo bɛ baara kɛ sisan min ye VOA ɲɛmaaba ye Michael ale kunnafonidi kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko maa 1300 kunnafonidila dɔ bɛ baara kɛ ale bolo an'u dɛmɛbagaw ale k'u ma k'u bɛɛ lajɛlen ka baara bila min ye Maison Blanche ye k'o kɔni ye laɲini in kɛ olu yɛrɛ bolo sa laɲini kɔni tɛna se ka lasabati ni congrès maaw m'u ka waleya di ko sabula président ale kelen se ka nin jalatigɛ a yɛrɛ ye kɛba an yɛrɛ fɛ yan ORTM fana bɛ degun kɔnɔna na dɛ Gao gouverneur ale taara munumunu salo dɔ sen fɛ i b'a dɔn kɔsa in na Obi binna Gao kan Obi a kɔlɔlɔ dɔ taara Radio Mali min bɛ Gawokaw fɛ yen o bolofara la a kɛra sababu ye sa u ye Radio Mali yɛrɛ bolofara min bɛ Gawokaw fɛ yen kɛba u y'a yira maaw la yen kɔni tiɲɛ yɛrɛ la minanko dɛsɛ bɛ u la yɔrɔ lakanalen tɛ ka ɲɛ wa min ye baarakɛlaw ye fana u mago bɛ fɛn minnu na u bɛ se ka baara kɛ cogo min fɛn caman tiɲɛnen don ORTM Gao ale kɔnɔna na so kɔni b'u bolo minɛnw b'a kɔnɔ nka a kɛcogo a n'a baaracogo an'u mago bɛ minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen mun na tɔw bɛ mun sɔrɔ u y'o bololima da kɛ Gao gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛna cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ORTM Gao a yecogo ka ɲi dɛmɛbaga jɛkuluw ka wele bila olu ma kɛba waati kelen na Bamakɔ yan ORTM baarakɛla minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu fana kɛlen don ka samara don u sen na u ka hakɛw nɔfɛ u y'a yira sa k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ olu kɔni ka hakɛw tɛ ka sara caméraman journaliste chauffeur technicien baarabolokɛla wɛrɛ minnu bɛ ORTM kɔnɔ u ko ko nin kɔni ye olu bɛ turukuturuku la u donna fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ yaasa u ka musaka bɛ se ka d'u ma cogo min u tɛgɛ dan t'a kan min bɛ ka f'u ɲɛna ko wari tɛ yen k'u k'u sigi u ka muɲu olu dun taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la dɔw taara a bɛ san 2 bɔ dɔw ta bɛ san 3 bɔ nka min ye tɔrɔmɔɲɔgɔn in ye bolo dan se ka d'a kan dɛ wari k'alisi a wala na a tɛ yen dɛ a tɛ yen de n'a bɛ Eric bolo a b'a d'u ma
wari de te fɔlɔ sinabefu ale y'a yira sa k'a fɔ ko a sa k'a ka tɔndenw dɛmɛ keba mun ye baarabila ɲɛbila baarabila ye kuru 13 bɛ min kɔnɔ u bɛna na o sigi sen kan min ye sinabefu maaw ye grève in ko tile heure 120 o tɛ dɔgɔkun kelen sa wa k'a daminɛ avril kalo ale tile 7 la nɛgɛ kanɲɛ fu ka taa se avril kalo kelen tile 18 ma nɛgɛ kanɲɛ fu min ye secrétaire général ye n'o ye secrétaire à l'information ye Adama N Sidibe ale sɛbɛn fasiri wale me talike uni énergie ka fongo ɲɔgɔn bɛ sera ni ye banque baarakɛla 2 minɛ ko yaasa olu ka se ka bila nka kuru 3 min bɛ n'u bɛna don préavis kɔnɔ keba k'u bɛ tila ka o dantigɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔw ka se ka o faamuya énergie di Mali keba ale bɛ wuli ka jɔ min na nin waati na kabini directeur ba in nana n'o o ye Ablaye Jibril Jalo n'aw m'a wele ko Adu o ye énergie yɛrɛ ka sɔrɔ u ka don bɛrɛla ka se ka baara kɛ ni a ye bɔnni commande min tun bɛ yen n'o tun bɛ taa se fo sefa wari miliyari 39 ma ale y'o tigɛ pewu ka min ye miliyari 23 k'o bɔ a la a tɔ k'olu sɛgɛsɛgɛli baaraw k'olu boloda min ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye ani maaw tun bɛ ban baara min ma ani baarakɛlaw ka lafasajɛkulu sigira ka kuma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na o bɛ se ka ban cogo min keba baara kɛcogo n'a gɛlɛya bɛɛ min ye directeur ye n'o ye Ablaye Jibril Jalo ye Adu a ye maa 30 ka fɔli ɲɛna k'olu ka baara bila san 2024 kɔnɔ waleya minnu b'a bolo maa minnu bɛ yen ko olu kun kɛlen don ka EDM ta k'a di maaw ma ka réseau n'u bɛna u nɔfɛ k'a sɔrɔ sara t'u ye u y'olu fana dɔw fana senbɔ baara la keba EDM yɛrɛ ka wuli ka jɔ bi o kɛkun ye courant min n'a bɛ se k'o matarafa o ka se ka di ka ɲɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw ka lafiya waleya mana kɛ ni degun b'a kɔnɔna na u ka se ka wuli ka jɔ kɛ wa énergie di Mali keba a ka dossier 30 de bɛ tribunal la 30 o de bɛ juge ka tabali kan kelen min mankan filɛ nin syndicat b'o de la parce que banquetigiw b'o la n'o tɛ o ni maa caman bɛ tribunal la bila ko tɛ wa min yɛrɛ problème min filɛ nin tribunal la nin ye keba o ko in projet in bɛ senna kabini san 2021 ɲinan ko tɛ dɛ projet tɛ ko min sigira sen kan ɲinan dɛ Adu de nana ale y'a ye k'a fɔ ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ kuma tɛ ka fɔ a kɔ la yɔrɔ tɛ jɔ olu tɛ courant sɔrɔ maaw tɛ bɔ degun kɔnɔna na u y'a sɛgɛsɛgɛ u taara sɔrɔ ni majɛ de bɛ yen u taara n'a ko ye tribunal la maaw ka se ka o faamuya i b'a dɔn k'a fɔ ko syndicat fana na anw bɛɛ ye kelen oser lutter c'est oser vaincre sinabefu olu fana b'u jo fɛ sabula u ka lafasa tɔnjɛkulu sigikun ye o ye nka keba maa man ka kɛ sariya sanfɛ dɛ an t'a to sariya bolo n'o tɛ énergie ka dossier 30 o de bɛ tribunal la ye a caman tigiw e ko dɔw ma sarali daminɛ de dɔw fana b'a kaso la dɛ nka ni maa min bɔra ni yɛrɛ ye o fana énergie seko tɛ o la an k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye an kana an bila sariya sanfɛ bɛɛ ka to sariya duguma keba maliyɛn minnu bɛ Moritani a ko gɛlɛyara Musa Agata yɛrɛ ye kunnafoni di min kɛ a ye ɲɛfɔliba k'a ko la sa maaw bɛ se ka hakili sigi cogo min nka o bɛna ta min ye kɛnɛ kan maaw bɛ ka min ye o ye degun ye an balimamuso dɔ ale ye laseli kɛ a ko kan an ka ale lamɛn. Nka badenw nka TikTok jamaw nka commentaire ani nka jamanadenw bɛɛ lajɛlen nka fori ba bɛɛ lajɛlen ma. Je suis mauritanien, je suis malienne, je suis ivoirienne. Bon, je suis encore sénégalien et je suis africain aussi. Je suis africain. Dans vidéo Mimbemboro et je suis fier d'être africaine aussi. Dans vidéo Mimbemboro ka nyafo malien deunye. Ko vraiment malien deun auni che auni baraji. Auni che auni horonya auni badenya auni jigiya. Ne ka badew ne ka jigiw malien deun. Aye ko min kene aye TikTok sanfɛ a diyara n ye a bɛnna ma tiɲɛ ni jusu bɔra mɔgɔ bɛ se ka kojugu kɛ a badenw na mais aw ma sɔn ka kojugu kɛ anw na a ko an kan ka butigiw fermer ni situation tagara cogo min an b'an ka butigi dayɛrɛ ni situation b'o cogoya la bɛɛ k'a ka butigi fermer donc an ma mɔgɔ maga an ma mɔgɔ maltraité an ma mɔgɔ ka doni jeni o diyara n ye o bɛnna ma o ye maliyɛnw ka hɔrɔnya de ye anw bɛ maliyɛnw dɔn maliyɛnw ye hɔrɔnw de ye hɔrɔn ma tɛmɛ maliyɛn kan
danbetigiya ma tɛmɛ maliyɛndenw kan mali jamana kɔnɔ silamaya ma tɛmɛ a kan jigiya ma tɛmɛ a kan an foyi t'an bolo k'a fɔ an ɲɛna an bɛ min fɔ an ɲɛna ko a y'a bolo la dusu kan k'o bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ mali ni muritani o tɛ se ka fara ni ɲɔgɔn ye ne ye n ka video premier fɔlɔ min kɛ nin mɔgɔ caman le yɛrɛla k'an nɛni dɔ yɛrɛla fana ni mɔgɔ caman fana yɛrɛla k'an soutieni mun ye n soutieni n b'o bɛɛ lajɛlen fo k'o ni ce k'o ni baraji k'o ni badenya min fana ye n buruja kɔnɔ o fana n b'o fo fana parce que bɛɛ tɛ diya mɔgɔ ye bɛɛ tɛ diya bɛɛ ye n ka kuma min bɛ k'a fɔ maliyɛndenw ye ani ivoiriyɛndenw ani sénégalien ani afrique jamana bɛɛ lajɛlen ma ko a y'a bolo la jusu kan badenmaw bɛ se ka kari kɛlɛ mɛ o tɛ se ka ɲɔgɔn kolo kari an bɛ se k'a kɛlɛ mɛ an tɛ ɲɔgɔn kolo kari an tɛ ɲɔgɔn basi min hali bi aw ni ce a y'an ka butigiw fermer an ma kɛlɛ bila an na an m'a jɛni an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔw an b'a fɔ a ma ko a ni ce hali bi ala k'an to ni ɲɔgɔn ye hali bi ala ka si ni kɛnɛya d'an ma a y'a bolo la jusu kan autorité mauritanienw o bɛna wuli an ye video caman le kɛ k'a bila réseaux sociaux pour que autorité ayiwa an bɛ an balimamuso fo a ka laseli la keba min ye minisiri min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ale Lusek Sisoko bisimila Lusek Sisoko ale de kɛra conseil économique et social min bɛ farafinna keleyatɔma tɔgɔ la ni o ye union africaine ka bolofara ye ale de kɛra o président ye a kɔni y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye se min sɔrɔ ka bila nin kunna yaasa a ka se ka baara kɛ farafinna société civile bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a n'a bɛna waleya minnu sigi sen kan yaasa ka se ka baara kɛ Lusek Sisoko an bɛ se k'a fɔ fana ale ye maa ye maa min tun ye open sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ a ka denmisɛnninw k'olu dɛmɛ kosɛbɛ sifinnakaw olu jɔyɔrɔ ko olu bɛ se cogo min na ka se ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dafa open ale baara caman kɛ sifinnakaw ye école ko ta nasira la sécurité ko ta nasira la o kama sa Lusek yɛrɛ kun wulila waati laban ninnu na sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan farafinna yɛrɛ kɔnɔna na sifinnakaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min o ko hukumu kɔnɔna na nin waati na sa union africaine kɔni ka bolofara min bɛ yen o ɲɛmaa n'o ye société civile ye sa o ɲɛmaaya de b'a bolo an bɛ dugawu kɛ ko ala k'a baara ɲɛ a bolo sifin don a k'a cɛsiri keba sifin wɛrɛw Bamakɔ yan n'o o ye kofɔri ye ale y'a ka san 2025 ka baara mun kan ka boloda a y'o ɲɛfɔ maaw ye kɛnɛ ka sa ma mafalen caman tun bɛ yen min ye maître Muntaka Tali ye n'ale sinidi faso yiriwatɔ ɲɛmaa ye ka taa se bɛrɛbɛrɛlitɔn PRVM fasoko ɲɛmaa ma n'o ye Umaru Mamadu Sidibe bɛrɛbɛrɛlitɔn ani sifinnakaw caman tun bɛ yen an ka minisiri kɔrɔ n'o o ye Cɔrnɔ Umar Asi Jalo ye le jeune ale ye kuma ta a y'a fɔ sifinw ye u k'u cɛsiri denmisɛnniya tɛ maa tiɲɛ maa de b'i yɛrɛ tiɲɛ ale bolo bi na baara ni fɛɛrɛ mun sigilen don sen kan ɲɛmaaw fɛ o kan ka kɛ misali ye wa Keba Cɔrnɔ ko AES tɛ ka maa degun han ko degun foyi tɛ AES fɛ ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ko AES bɛ yen a bɛ se ka mun kɛ a b'o kɛ wa a ka degun tɛ se maa si ma ko bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya monsieur le ministre Cɔrnɔ a ko sifinw ma u k'u cɛsiri u k'u jija n'an bɛnna min kan a k'a bɔ a sira fɛ o de ye maanifinya kɛcogo ye o bɛ danaya sinsin a fana ye IM kɛ ka tɛmɛ han i t'o kalama ayiwa monsieur le ministre k'a ni sɔgɔma farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ Keba Mali ale kan ka taa ndulati 2 kɛ Marokokaw fɛ yen coupe du monde ale ta ko ale san 2026 ti san wɛrɛ ya san wɛrɛ coupe du monde ɲɛbila ballon don ani jamana mun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 20 n'o ye mars kalo tile 20 ye Keba o ye Comore ye tile 24 ani Centrafrique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tako 5 ani tako 6 o kɛnɛ kan hukumu kɔnɔna na sa min ye dege karamɔgɔ ye n'o ye Tom Sentif ye ale kɔni ye babu bɔ k'a bi k'a yira sa k'a fɔ ndolatila minnu bɛ yen n'a mago bɛ olu la n'a ni olu bɛna se ka baara kɛ nin waleya in kɛnɛ kan sa a kɔni ye ndolatila maa 25 t'a Keba maa 25 la a ye minnu ta sa an ka olu tɔgɔ di Mama Gardien Jigi Jara Yusuf Koyita Ismaël Jawara min ye défenseur ye Ablaye Jabi Mamadou Fofana Salim Jakite Siku Ɲagate Isinyar Dramé Amadou Dante Musa Jara Fode Dugure Sheikh Umar Konate camancɛw Alu Jeng bo o la Mohamed Kamara Ibrahim Sisoko Yves Bissouma Lassana Kulubali Mamadou Sangare
min ye ɲɛtaamaw ye n'o ye attaquant ye sa Kamuru Dumbuya b'o la Nene Dorgelès El Bilal Touré Sekou Koita ka taa se Musafa Sangare ma min ye Ibrahima Kone o b'o la Yusufu Ɲagate ani Mamadu Kamara ni maa 25 de welelen no a fɛ yaasa sa olu kana min ye Aigle olu senkɔrɔ olu ka baara kɛ nin ko in kɔnɔna na Keba ko min ye équipe nationale ka se ka entraîneur dɛmɛ a ka baara la Samaso ko tara ka kɛ o ye han aha maintenant denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu si ma san 23 sɔrɔ Fuseni Jawara tɛ yan min bɛ kuma tɛ canal la o tɛ yan ale jouera Aigle fɛ o i b'a ale siɲɛ fɔlɔ ka jouer Mali ka maaw de b'a dɔn o kɛra min ya Mali Côte d'Ivoire i b'a dɔn a kɛra yɔrɔ min Sikaso terrain dayɛlɛ stade Bamenda dayɛlɛli o dayɛlɛ don dɔ bɛ yen ko Kanja Ivoiriyɛnw ka Kanja a y'an fa a don dɛ u y'an dasi Sikaso o kɛra Fuseni siɲɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ a bɛ Saint-Etienne de la a siɲɛ fɔlɔ ka na jouer Mali équipe nationale fɛ wa min ye CAN ye fana a ye CAN fana taa Bamako yan ani a balimakɛ n'o ye Saja ye olu bɛɛ lajɛlen Jawaralakaw don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sisan an bɛ taa Seko ani Dɔngo ale kɛnɛ kan. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni Dɔngo Mali b'a kɛra anw ta ni la kɛra anw saɲɛ. Seko ani Dɔngo ale kɛnɛ kan an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye maa minnu sigilen don yaasa ka Seko ni Dɔngo yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu lajɛ an ka sigidaw kɔnɔna na mun bɛ se ka kɛ yiriwali baaraw ye minnu bɛ se ka na ni nafa sɔrɔw ye olu bɛ bi na an ka dugu caman kɔnɔna na délégation kun fɔlɔ olu taara Sikaso Kɛnɛdugukaw fɛ yen bulon kɔnɔna na u taara yen Ablaye Traoré géant u n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ u masalala maa yɔrɔ mafalen minnu bɛ Sikaso u y'olu fɔ Tata Koko gɛlɛya min b'a kan misiri kɔrɔ ka taa se min ye u ka gɔrɔtuba in ma Keba u ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yira Neba Solo fana u ka kalanso min sigilen don sen kan n'a bɛ fɔlifɛnw kɔrɔlenw dilan u taara yen yɔrɔ min bɛ se ka don ba la bi Seko ni Dɔngo la Sikasokaw fɛ yen u y'u ɲɛ da o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan Kulukorokaw fɛ yen o baara kelen de fana kɛra ye Kitakuru ani Budofo u taara yen fana min ɲɛna Mali yɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen min y'an ka région tɔw bɛɛ lajɛlen munumunu salo kan ka kɛ o waati kelen na min ye professeur Dulaye Konate ale bisimilara ministre fɛ n'o ye Mamu Dafe ye an ka maakɔrɔw maa minnu bɛ yen n'olu ye koba k'an ka jamana kɔnɔ ko ka olu kɛ livre ye livre mun n'o bɛna se ka bila denmisɛnninw sen ka denmisɛnninw ka se ka o ye k'a daminɛ Wagadu la ka na se Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ma maa minnu ye koba kɛ o kɔnɔna na Mamu Dafe a ye nin maa mafalenba ye n'o ye an yɛrɛ ka maître ye Dulaye ale tun bɛ histoire k'an kunna ale de bɛ nin baara in ko bɛɛ lajɛlen kunna a nana ka n'a fɔ ministre ɲɛna sa min ye baara in ye u y'a daminɛ maa mafalen minnu bɛ yen n'u y'olu sugandi bi k'a daminɛ Wagadugu la ka na Keba maa 100 ani maa 8 u y'o de sugandi u bɛ ka baara kɛ o de kan Dulaye y'a yira sa k'a fɔ ko maa 100 ni maa 8 o t'a bannen ye dɛ olu ye dayɛlɛli kɛ maa minnu bɛ yen n'i bɛ maaw dɔn maa minnu n'u ka tariku dɔnnen don n'u ye koba k'an ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka na n'a ye u ye welewelemada fana bila ka dayɛlɛ maa bɛ yen n'i bɛ se k'u dɛmɛ ni maaw ye maa minnu ye koba kɛ n'u dɔnnen don i ka sigida la i ka baarakɛyɔrɔ la i ka yɔrɔ la i ka se k'a f'u ɲɛna k'a daminɛ Wagadu la ka na se fo nin waati in na olu kɔni ye min sɔrɔ fɔlɔ o ye maa 100 ani maa 8 ye degun min b'u ka baara la u y'o fɔ minisiri ye anu bɛ fɛ baara fana ka kɛ cogo min na ka bɛn ni ɲinansan in kɔnɔna ye Keba u y'o fana fɔ minisiri y'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ nin bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka laɲini na yaasa an ka se ka an yɛrɛ ka taabolo n'an ka tabiya n'an ka tarikuw dɔn ka nin baara in sigi sen kan yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Keba Dafe y'u fo gɛlɛya minnu n'u y'a fɔ fɛɛrɛ bɛna jɛ ka ɲini o la yaasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min na gafe in ka kɛ gafe min bɛna bɛɛ lajɛlen nafa ka se ka kɛ ka jamana yɛrɛ nafa ka jamanaden bɛɛ lajɛlen nafa n'a bɔra sɔsɔli kana ye a la kuma tɛ k'a fɔ ko aw ɲinɛna Keba kɔ
etala de wagadu kede aha wani ma yeki ba fo fere mina na adalu de kata fo ke mamso tara le guerre la otala de mammo ke ba ne afi nyana ale ko cuisine edi akum atamata kele dala tobili de kay o la sigira kana nonde munu le guerre ke ka kise ci kanye munu tara parti sagana keneka ulu chama mana de mo garu nana ale fleni ye abetika abe ube woro shiga dama de dongoro siramu ne baburo dongoro abaw kale le guerre ka soro papa ka le vieux là il n'a rien fait akume cuisine de là namborai kiba samare mamunu be fe ka festival sigi senga ani mun to be nyinanta konnana fes mama ibaro ka boko marakala nyogolombo e no sogobo e marakala ka ofei avril kalo tleta ani duru kata sa tleta segima obna na ke ko nyama ya be mami mulo o aluni franja ye bama arka ngata segu kiba obedamne avril kalo tle folo kata sa avril kalo tle sabama o nyama be mambulo ibo don o abu jiteye oh segu fere kene sanwareta 22e édition tako mugan flana keba festival sile Niger ko be ke février kalo tle saba kata se février kalo tle segi ma samba fla ani mugan ani woro buguni ngaw ga festival tako tani sabana no e didadi o be damne janvier kalo tle mugan ani kele kata ban janvier kalo tle bisaba ani kele samba fla ani mugan ani woro nala yan shijo ka kono minye festival me ke kutala ka ofei na be foma sa ko brassage culturel ani artistique o tako wolonvlana o be ke février kalo tle temps kata ku ko di février kalo tle temps ani wolonvla samba fla ani mugan ani woro oh yoro nunu feregelen te nyana oh ministre de ko sisa mama be festival ke ikana ni ka dati u ka dlanta nyogon fe ma kana ta ferege mala ke ba fole fle ni de ka wuli kata katika iga dati siga aunga datika ni ko ministre ga ye kenebe ga ministre siga ye kenebe ga ministre be kan ke pour ga ka sigi sinjo akena oka aka siga labe nganye donc mogo kanu ka festival dati sigi u yere ma nu mana ministère la ou be ta denakla iga cheka yoro voilà atoka alamuta danugo ka yoro u ka tayi ka ta fo oye semaine de be sisa ka be classer mogo kana yele nyogonga pour que baraka siga ke ka nye mingara nyina o nyogona wore kana sigi sega la ke tugunu kwa fem bela jidinga sigi sengelenga tarification hukumu konnana na mafuma ko prélèvement ministry ay nyogolombolo bla ke ba ku ga bara doke bara min soro lula anga je ka ufle ay sabali anga ñogo lamé kapi lawale dugi mitandi gela kuma na chogo ami je ni nga kele ñogon fe ame domina ko bi deme ba foi de temps on na tuguni dugina o di ato ami je kani ko enke ko ni ka wulu en dashi domine nanga fle obi kle gwena la ne somangulu maso diso wa dije na abada chawoche I magana ne ka drome kelela ko faso deme damba yere yi bibo foki bo fi kana sika fiyo ngolo ne jingine na ni maka bo e da fiyo e dugu ma badoy ngolo mati numanguro ke ki faso tira ni fiye wulila be gulo be kuna minen degu mi be jamana nka a dogolente an shila odela jamana mugo be a de kelengile be ka demena an kelengile be ka ka deni yorofa wala saka faso ndeme baw deme ba tala tuguni isa nodo kolom waga dogo faso kolo dogo faraka wala sa faso se ka tanye tu hey oh anyanga yirema horo nyata o jaraw yew anda me segrama o jaraw ye an kan horo nyana o jaraw ye ko ka donin dorombo ka jamana deme o de kuma cara disone ni sone nakada
Sabali jogoji ne ko doni mi fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne tɛ foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ a kɛra ten tugun dugutigi n y'a faamu komi an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama awɔ kɔrɔjɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ anw filaw tigɛ ma jalen don ani ko kelen anw fila tɛ to ko abada ayiwa anw yɛrɛ niyɔrɔ ta n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten an bɛɛ sɔnna ka dɔɔni bɔ k'an faso dɛmɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na lasiri la jani ale sanfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sunkalo tile 17 ye bi ye ala ka timɛko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔkun ala ka nɔgɔya seli min bɛ nale ala ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana ta